Falikalaw n'a bolo dengwani ta n'a farikolo fan dɔ don k'a k'a lajɛ an ka taama ni Musa ye. Kanu ka man ca. Keita barika kanu na. Foyi ti kanu bɔ. Ko sabali kɔrɔ ka ca, ne ko sabali kɔrɔ ka di. Sabali kɔrɔ ka ca jama, walayi mama sabali le mɛ. Ko sabali kɔrɔ ka ca, ne ko sabali kɔrɔ ka di. Ko sabali kɔrɔ ka ca jama, walayi mama sabali. Mola ni wolo bate olo dum mana koro domina olo te mara figa sabali sabali koro ga fa gomo ali dugu mana ga dan ya kele o kele nga ga sabali man nga musoni dammi Sinama filam mana ga sinna kele to kele nga ga sawani munyo bagade sabali badoye munyo bisi bo shekili de la kasarago ga sedi jamai atonya to fura dumamado to sawona de do furai nani fali bana do ko josirela ye fali nyini nga kumagangele ni dogo jara fali gofo ni dogo maja fali gofo fali kanu ni ngali kela mak bebaro fali koni ti dogo jaro fali tanto le doni mekiligili fali segino le doni mekiligili na le masabali ale koni ti diedo sabali nyogone walai mama nyogala sobe kulunge nyogala sota binu mananga musoni inafa nare maga mandenga mama tobi sana tokoti karabo mama toni ni tode stamanye karaba fanna mana samba flaga dogolo save foita go sa fana ko saniga sa tuiga don nanga chaba gorodo barigara turusina balajigi kamvi worokiya chema tena chema dongele ne kula fajigla dona na boda aka bariga mobili la korla ese doni bitikeli nanga chaba gorodo barika Muhammadi ikulubali dosoni ingulu fakoroni imanya bamando nyola ake ale aga kire akana so bamane akaba bamaya mabanga bamade nyuma jwara
dɔnkili da kuma tɛ bamanankɛ mana faden dɔ dun ko fadenka bɛ fi dɔnkili da kuma tɛ hɔrɔnmuso mana faden dɔ dun ko fadenka bɛ fi maninkamuso min ma faden dɔ dun ni fadenka bɛ fi i ni i jija a tɔgɔ la fɛn min ka jan ni diɲɛ fɛn min ye tɔgɔ don maa tɔgɔ bɛ dugu caman i ma se yen ne kɛlɛmɛ kɔnɔ ye hali ta yɔrɔ tɛ na diɲɛ laban mana kuma cayara ala kana masi labila i ɲɛɲini ma jogo ye o mana kɛ fadenya kɛlɛ caman mɛ waati ye kɛlɛ bɛ ɲuman fɔ ɲɛna jugu ma fɔ n kɔfɛ ka n'i tulo dɔn masi ka mana kuma na Mama Keita mande amani maninga musoni mole maninga musoni yeredo maninga musoni dane maninga musoni ko damna maninga musoni ko lava mama jigita wa amanya mama ina masajo yara jigi masajo mama foni sere masajo ladi abati molani wolo mate ladi abati molani wolo mate wolo dum mana koro domina wolo ta maraviga sabali koroga faano mati selifa ay duru woro nan dala kan woro ga ko ofru mama yo alak mama yo alak mama yo alak jigi masadora adora fone sere masadora ya ka ko bi mola ko dem mama yiborori dusula soli Jino yolak abariga nina kanu adera kanu ninjeki uyadana na yangalu uyadana duze uya fana makole bizimi uyo fana fo duze uya fana makole bizimi uyo fana fo uya ni fana makole timu sofa uyo fana fo uya ni ndane na kache uya ndane na duze Doze uyari nana kwaliti musofa uyo fanafo na
kɔni bɛ muso min n'u fɛ nɔgɔlenbaw ko tɛ est-ce que o fana tɛ jɔ ye u ye nin fana ma ko ne t'i siɲɛ min u ye o fana fɔ u ye fana ma ko ne t'i muso fɛ u ye o fana fɔ u ye nin dalen na ka cɛ u ye dalen na ka cɛ digi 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 de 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 digi daga digi daga de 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 digi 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 de de de. Merci. Ay tegara mena tegara jinɛ ni mɔgɔ bɛ yan dɛ sanfɛ ale dun ye jinɛ ni mɔgɔ ye a barika ne bolo fara wari caman bala tuguni jinɛ ni mɔgɔ ngote ngo jinɛ ko yita ye suratun jin abe kuranɛ ko ibaro alkari yaro ni wi dugulala abe ke ala ka anya ka dama i delila ka dugulala ka jatigi wele ka tila ka boli k'a to yan o ye foni sira ko dandi o bene akle jigi shumaru tijani na ay dara den tijani 2015 be na yeli che jatigi mani son tugu dola yere bi same ay ne songa ne boro kene ma ngomina chila kana ne yere yin ne bolla ne tara soro nga chokoroba sole do ga bo ne ko baba kan nabi jabide dini be sugula ne ko soli ga bo her ni ngone e boro ne hermina baba ila fi alimba tengana ni mahina ne do ala hina ne do dola ne no nyogon suro ne gerelo la agogo mungerango ay ne boto e foli gero la sese barabana moñ moñ ka fusa jine ya barka o yetay ni ye jine nama fa do ile wallahi ibe bana ko take ni ye manyumai imma ko begla ali bi ala ka sakoba ala ka balo amin rabbi amin abe ka jigi mono tugo ala ka fara musokoroba shika amin labango nyuma ala ka di anama malimatu amin nyanama ye nindi amin ola amala je ali bi ngo bide bi musa yere sengena on ne yere inde fuka padobo yawo amala je sisa ika jini mi sengala fe bobe ko masuruku kanja ola mi blue sefai alo sangare denge blue sefa amena wole bla ale masisa ale fana kana jama jojojo ku jajaja on na le boray madu ambe soro ka barake madu yolo may nakun iga barake ay tigara ba mine blue sefa ok e bela jileni chou nunu ene fo e Musa e l'exifleni nunu ene fo ay bon jaw go ko usani gordon de wala ko ne ma dono gordon ne ko to kordo jaw te ko may chokorba ma donc fage etene fa donc ami e groupe présent ma barigada tonton Issa ka tonton Sakoba barigada ali bado bi kuma siribe woni mom so donc e fon fa o ga to mo ko jarabilo me ya mo ko jarabilo me ya ok donc non DJ hakato doni blo sefa nyanamaya foite hakili mogoy be ke kodo kono ngame hakili bi seki soro muso dɔ tun sigilen bɛ yan n'o ye Siraba ye a n'a badenmuso Jenemis i y'a dɔn n'a fɔra k'i bɛ playback la temps t'i bolo i ka kan ka min kɛ i b'o kɛ teliya la donc
nkanumba bado ana bademuso parce que hakili jɔ ni ma ka bonya barika da mɛ kɛ wale ɲuman dɔn bali ye dɛ fitiri wale kɛlɛba na ala ka di Isa Tarawele o tɛ tiɲɛ ye Tɛnɛma Sakɔ de o tɛ tiɲɛ ye donc kodin dɔ kɔni kɛra nka mɛ n b'a n'a bademuso barika da diɲɛ don ko don b'u sogo donni k'u ka passe bɔ ka taa ne ka jeu kɛyɔrɔ la don ka di don man di san bɛ na sira bɛ taa a bɛ n sɔn finiw na a bɛ n sɔn parfum da kelenw na ɲuman kɛ kun tɛ maa kun ye ne ma kɛ fitiri wale ala kana kɛ fitiri wale hakili de bɛ se ka maa sɔrɔ ani wale ɲuman dɔn baliya tɛ kelen ye fo n ka san tɛ fɛ ka kɛ fitiri wale ala kana jugu ban ala kana jugu saw si la merci beaucoup ɔ sisan ne de bɛ se k'a fɔ an dencɛ dɔw mɔden i teliya ok merci a ye jarabi sɔn ka la n'ala sɔnna a ye tɛgɛrɛ b'a fɔ min Abdulayi Sangare Blo Sɛfa ko jarabi ne dun y'a dɔn jarabi tɛ maakɔrɔba dɔn a tɛ denmisɛnnin dɔn ne siranna jarabi ɲɛ ne yɛrɛ ne kun tɛ jarabi 2009 ne ye n jɔ golo kan ne bɛ minnu jarabitɔ ye ne bolo ko ala ye hɛrɛba de k'u ye ne jarabi yɔrɔ tiɲɛni ne ko ala n ko ne jarabi dɔ la ten sa ala ko n kɔnɔ ne jarabira min na a ko gɛlɛyara dɛ n terikɛ ye o seere ala ye o seere Emmanuel Records. Hankanu chéri, hankanu bébé, meti no fait kanu, meti no fait bébé. Hankanu chéri, hankanu bébé, meti no fait kanu, meti no fait bébé, meti no fait bébé, mita jarabi deni no fait, meti no fait kanu, mita jarabi deni no fait, mita ndia nye muso no fait, mita jarabi deni no fait. Mita njarabi deni no fe, mita ngasakene muso no fe. Ha nekala kari ikadinye, nekala kari ikadinye, nekele njarabi ikadinye, inebideli de la ikadinye. Nekele njarabi italami, nekele njarabi ikadinye, ha nekala kari ikadinye, nekele njarabi ikadinye. Meti no fe kanu, meti no fe bebe. Ha sirakajan, mobili nale delifara. Ha sirakajan, avion nale delifara. Oh, sirakaja Terenato delifara Halimanata bachi chukorolala Nebeta inofe Alimanata kulu sanfelala Nebeta kinofe Alimanado duku chukorolala Mesa inofe Oh, nekala kari ikadinye nekele njarabi ikadinye ha nelala kari ikadinye nekasa kene musokodo ikadinye hankanu chéri hankanu bébé aishuka jankele na dalima metaki no fe kile ka jankele na baroma metaki no fe nesigile me nyana finchugula nebetaki no fe dongodo nebe nyana finchugula metaki no fe ha nekala gari njarabi dini kodo nebetaki no fe ha siraka jandia nye dini kodo atungataki no fe oh nekala gari ikadinye nekele njarabi ikadinye yeah Mohamed Bari Tipika Ivoire hankanu chéri
kanu bébé meti nɔfɛ kanu meti nɔfɛ bébé. Applaudissez, applaudissez, Merci. applaudissez. Merci. Tegere, ay tegere ba fo. ne ne yɛrɛ kelen Ne ne ye Bleu Sefa ye. Kuma dɔw bɛ kɛ ni source cayara an yɛrɛ bɛ to ka ni min munumunu n'an taara jɛgɛyɔrɔ la a bɛ ko caman tɛmɛ an a kan. ma denmisɛn ka bɔ nin kelen ye dɛ Ahan. ne yɛrɛ sigilen Kumasi i m'a ye ne siran ka taa Ko ne donna jarabi avion kɔnɔ ja n'i donna avion bɛɛ kɔnɔ lafiya b'a la jarabi avion hakili bɛ taa i b'i sunɔgɔ ne y'a ye kameramaniw b'u k'u dɛn ka ɲɔgɔn kɔri n ko a kana yen yɔrɔ ta dɛ jarabi avion kɔnɔ i t'a dɔn min don i bɛ diɲɛ sogo de kɛ k'i ɲɛ coronen to ni maa ma ɲɛ i ma k'i kɔri kɔri cogo t'i la o la Musa waati bɛ ka taa ne tiɲɛ o la i n'a fɔ n yɛrɛ ye min f'i ɲɛna diɲɛ natigɛ la Ala kana ɲinɛ an ka sababuw kɔ wallahi min ye i yɛrɛ ka manaji ye hali n'a ma kɛnɛ sɔrɔ Ala kana ɲinɛ a kɔ n ye dɔn Ala ni a sababu n ko ten n ko ni maa min ye sanu tɔmɔbili sanfɛ yanni i ka barika da birili sanfɛla ye i bɛ barika da bɔ a dingɛ kɔnɔna ye min ye Turelakaw de ye Abdulayi Ture hali n'a tɛ kɛnɛ kan a ye tɛgɛrɛ fɔ a ye tigɛrɛ fa o la n b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ale de ye an dɛmɛ an ka se ka bɛn ni nin sanulenko ye parce que sanu ye dugu jukɔrɔfɛn ye maaw t'a valeur dɔn n'a ma ko ka analyser k'a lajɛ bi jatigiw fana y'a dɔn ko jako belebelew dogolenw bɛ yen don n'a nata la ale bɛ an bɛna a bɛɛ bɔ ka da kɛnɛ kan o la folikan laban min b'i bolo ka di jatigiw ma a n'an lajɛbaw ma k'u ɲɛ bɛ Muso TV de la sumu in a bɛ bɔ 22 septembre don partie 3 don n'Ala sɔnna a bɛ bɔ 22 septembre don o la min ye fɔli laban ye an bɛɛ k'an jujuju k'an jajanja k'an dɔn ni ɲɔgɔn ye ni Ala sɔnna ma o la o folikan laban an k'o di ɲɔgɔn ma k'a sɔrɔ dernier morceau an k'o bolo da an ni ɲɔgɔn cɛ ne ye Wolokotoba Madu ye Karaja Jolo ma kɛnɛ sɔrɔ ko ba mugan ko n ka minɛ ko k'an yɛrɛ dɛmɛ n'a ye ko mɔgɔ mɔgɔ bɛ Musa fɛ ale b'o la Karaja Jolo a ye tɛgɛrɛ fɔ belebele Ala k'a n'a sara fo yan fɔ Wolokotoba Ala k'a n'a sara ale ɲɛ ma deli ka da ne kan mɛ a ye n kanu kosɔn Ala ni siraba a tɛ tɛmɛ o kan Ala ka sababu ɲuman sira Ala k'a yɛrɛ sara kanu nkalon t'a la foyi tɛ kanu kɔfɛ tan don kuma tɛ ne da wale ɲuman dɔn don n bɛ Ala deli mɔgɔ minnu b'u yɛrɛ jɛ k'an sɔn Ala kana k'u ma fitiri amina yarabi maa bɛ wari de sɔrɔ k'a nege to la k'i yɛrɛ jɛ k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma o ye ta ye kanu de b'a kɛ o ye Ala ka to kanu ye m'a fɛ hali fini min ka na Mm. ale de y'a di Jɛnɛba b'a kɛrɛfɛ o y'a kala wari de y'a dɔn a ye siraba a y'a fo sisan sigilen tuguni Mm. a nana ni fini wɛrɛ ko changement b'a la Banjugu Tarawele ale fɛnɛ cɛ ka fili di ka samara d'a sanfɛ Ala ko k'o mɛ n b'a sara dan ni kelen ma Ala Banjugu k'o Tarawele sara Ala k'o bɛɛ sara ayi n ka ɲɛnamaya sabu ye Jaralakaw ye mɛ cɛ fɔlɔfɔlɔ min ye million de ye o ye Tarawelelakaw de ye a ye tigɛrɛba fɔ Tarawelelakaw ye ja Ala ye bila gauche à droite de la Jara Tarawele Ala ye a fan fila bɛɛ nɔgɔya ye gauche à droite i b'a ci a bɛɛ la Ala k'u balo an ye n'Ala sɔnna Ala ka kanu to amina yarabi o la sisan jatigiw min ye morceau laban ye an bɛn'o da min ye sanulenko ye sanulenko min ni Ala sɔnna ma n'an bolo bɛnna n'ale ye bi min ye Musa Bagayogo ye ni dɔw ko a ma ko kɛkɛ Musa Bagayogo min n'i ko bamanan dɔnkili a bɛ dɔ ta o la n'i ye dɔnkilisen fɔ togo togo Ala sɔnna k'a dɔ dɔɔnin d'a ma a bɔra n'a ye a faso la ka na Bamakɔ a ma yɛlɛma fɛnɛ a ko danbe a ko taabolo an bɛ dugawu kɛ Ala k'an n'a a n'o kɔrɔ ni ɲɔgɔn ye Ala kana a fili a yɛrɛ ma parce que maa b'o dugawu kɛ maa ye dɛ ne tiɲɛ ne ka musokɔrɔba ko maa kana sifin tanu fɔlɔ k'i k'a to si ka jɛ ne tiɲɛ hali bi bi cogo min na Ala k'an n'i to ten amin o la folikan laban di ne jatigiw ma 22 septembre okumu kɔnɔna la dɔnkili laban jumɛn b'i bolo n bɛ foli ni tanu kɛ ka se lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma fɔlɔ
mɔgɔ mɔgɔ ye sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ taama kana nin kɛnɛ in kan ko Musa kɛkɛ kanu kuma foyi tɛ n da ala ka to a ka to n kɔnɔ amina ya rabbi bamananw ko ten ko ni ko n tɛ sɔn jabatɔ ma k'a ka tasuma fiyɛ n'a daji ma fa nunji b'a fa o ye ta ye bɛɛ y'a ka ci bila bi ka na o fila ka na n'o bolila hɛrɛ ye ka tila k'a yira n na a bɛ n fɛ o ye ta ye ni mɔgɔ mɔgɔ nana bi ka na ne lajɛ jigiya bɛ ne nin bɛɛ cɛ dogodogonin dogola o b'a di yan mɛ ka tila ka n'a yira n na kɛnɛ kan Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ ala k'u sara ala ka to n kɔnɔ amina ya rabbi an ka tunkarankew fo minnu bɛ jamana wɛrɛw ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen amin ka dugawu kɛ an ka jamana ye ala ka suma amin ala ka suma amin ala k'an kisi ala k'an tanga amin ya rabbi ama hɛrɛba min bɛ nin kɔfɛ gɛlɛya belebele bɛ yen a bɛɛ kɔ ye hɛrɛba de ye a hɛrɛba ala ka k'an ɲɛna ko amina ya rabbi ala ka jamana diya amin ala ka n'a diya an kan amin ala ka n'a diya an kɔ amin ni waati in na aw kun ɲɛ bɛ aw ka teleso mandi de la min ye Muso TV ye anw bɛ Mali Vision sanfɛ anw bɛ sɔrɔ 254 la a to dun sira tɛ dɔwɛrɛ o de ye 254 ye an bɛ sɔrɔ YouTube kan an bɛ sɔrɔ TikTok kan an bɛ sɔrɔ Facebook kan nin bɛɛ lajɛlen na an bɛ sɔrɔ nin bɛɛ sanfɛla la o la lajɛbaw aw sago ye min ye anw b'o ɲini de dugujɛw jɛ k'o kɛ aw ye o la n ko n'i y'a mɛn ɲɔgɔn doni bata tɛ a fɔ ɲumanbaga ɲuman min ye chef de technique ye an bɛ foliba d'a ma min ye Konatelakaw den ye a n'a ka équipe bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen bakuruba fo o la Musa yanni k'an bɔ kɔrɔfɔ kɔnɔ image kɔnɔna la maaw ɲɛ bɛ guitare fɔlɔw la u b'a dɔn u bolodenkɔni tan ye u farikolo fan dɔ ye dɔw b'a fɔ ko nin ye karisa ye minnu bɛ ka image lajɛ dɔw b'a fɔ Ayida ani karisa bɔlen don yala an bɛ se k'u tɔgɔ mɛn Ayida min b'a la ka batiri fɔ ale tɔgɔ Simbo Jabate Mamadu Jabate mais i b'a fɔ Simbo a ye tɛgɛrɛ fɔ Simbo ye Kalajula Sango ye kɔrɔmuso den don an maître den don karamɔgɔ Jabate a ye tɛgɛrɛ fɔ Kalajula Sango ye Jage Dambele Chargeur Dambele Jage awɔ Dambele Jage tɔgɔ in a gɛlɛyara ma i bɛ o a ka to ɲini k'i fɛ Musa yɛrɛ ɲuman na n bɛ laada d'i ma n bɛ o kɛ ni woro ye i y'a mɛn a ye tɛgɛrɛ fɔ mun dalen don ale kan ale ye Pierre ye a ye tɛgɛrɛ ba fɔ Pierre ye nin bɛɛ chrétien ni ko médium bɛ médium na kana tɔgɔ foyi fa fɔ le blanc dɔrɔn le blanc min bɛ médium na a banna farafinna tubabu a banna a ye tɛgɛrɛ ba fɔ a ye voilà ninnu tiɲɛ yɛrɛ la dan tɛ u tɛ se ka foyi fɔ ka tɛmɛ ninnu an bɛ dugawu kɛ ala k'u balo ni fɔli bɛ ne bolo kalo 3 ne bɛ nin wele ko date fɔra n ye nin kalo 3 n'a don tɛ an tɛ ɲɔgɔn wele n'i ye k'an ɲɔgɔn wolo dɛ a b'a fɔ de k'a bɛ kɛmi janfa t'a la namara t'a la a ye tɛgɛrɛ b'a fɔ n ka fɔlikɛlaw ye a ye tɛgɛrɛ fɔ o de la n ko ten n y'a ka layidotigiya dɔn bi tilegan in na entre 13h 14h a ye n wele a ko ale de ye chef de équipe ye a ko yala waati jumɛnw bɛ na n k'a ma n k'a bɛ na a bɛ na ni heure kunbɛn a ma se o bɛɛ ka fɔ antenne na a ko n ma a ko tiɲɛ na an bɛ ci dɔ la a ma ci fɛnɛ dogo fɛn ɲini sira don a ko n ma ko nka an bɛ na nin kunbɛn ne sera directeur ma kuran kun kɛlen don k'an janfɔ directeur kuma dɔw la olu b'a la den bɛ bi a ta b'a bolo n ko yan'an k'u ka fɛn ɲini fɛnɛ la sa an ka fɔ ka to yen fɔlɔ i ni layidotigiya i ni kankelentigiya i ni fɔlikɛlaw jɛ a ye baara k'an na yan bi dɛ o la an bɛ yafa belebele ye an b'o kɛ kanubaw yɛrɛ ta ye minnu sɔnna k'u sigi Musa Keke kanu kosɔn sinon ka su k'u ta ka nin waati bɛɛ se ni kanu tɛ foyi t'a kɛ ala k'aw bɛɛ sara kanu na yarabi ama n'ala ye kanu sara kanu na fo o tɛ foyi wolo ni kanu den tɛ ala k'an bɛɛ ka kanu sara kanu na o la Musa kɛnɛ y'i ta ye ok an taw la fana di kɔ maa tɛ ɲini jugu dɔ fɔ ni ko jugu y'i sɔrɔ don min i dalen bɛ mɔgɔ dɔw la o tigilama tɛ mɔgɔ ye n'a fɔra n ka cɛw ɲini surasiw ye cɛ ye a dɔnkilida kuma tɛ Mali surasiw ye cɛ ye kunbɛn don arena Mali kunbɛn o ma jaajo malo an ka Mali surasiw sɛnsɛn an ka taa.
Dongilida kumate Rasuiche Dongilida kumate Arme maliche Kumando Arme mali kumate Kumajadu umalo Anga mali sora se usele Mali sora zo senze ay senze ay mali gare do senze ay senze ay mali zana mo senze ay senze ay mali do wanyo senze ay senze ay mali ozo vere senze ay senze ay mali sapero senze ado mala aga mali sora zo senze Mali alaka setani alaka ngezi java ma java jugu mi malika alaka malikishi ami adelik ami adelik ala masam ya misi jamanda na efi manda na eble manda ni abebrina nono ijema o sabi masam ye alaka mali malikishi Numbi toda ula anuga sene bana alaka gele imuli mate nyini jugu do fani ko jugu yisoro domi donc lida kumate arme malite male suraze wibe Mali sorasi angauli au kana malu levez-vous daga wuli Mali sorasi ayeta angauli au kana malu Merci. Merci bien, merci bien. Aïe, t'es bafo. Aïe, t'es bafo.
ayo kote fo k'an bɛ ɲɔgɔn duruntu an b'a fɔ ko k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma n'Ala sɔnna ma Muso TV a kun ɲɛ b'o de la aw ka jabaranin mandi min ye Muso Tele ye an b'a fɔ kanubaw ciao ciao rendez-vous prochaine